Ka kɛɲɛ ni an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 59 ɲɛnajɛliw ye an wulila ni ka se maliden caman ma waasa u ka se k'u hakilinaw fɔ an ye. Habatu Sauda nafa ka bon kosɛbɛ adamadenya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kɛnɛya nasiraw fɛ Torokɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ min kɔni ye butigi kura dayɛlɛla yen nɔ Sisogolakaw ka butigi don waasa min ye Bamakɔkaw u yɛrɛ na se ka Habatu Sauda a sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la. An ka jamana kɔfɛ kibaru la Tinisikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ben Ali ale kɔni ni a kun fatura a su donna Arabi Saoudite kɛrɛnkɛrɛnnenya la Medina. Kunnafoni bakurubaw ye olu de ye an bɛna dɔ fara minnu ka di aw ma bi dimanche don Muharram kalo tile 22 hijira san 1441 aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ min ni o bɛ ka kɛ bi Septembre kalo tile 22 ɲinan ye a san 59 ye an ka jamana ye a yɛrɛ sɔrɔ ni ka bɔ maaw bolo minnu ye Faransi jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la waasa min ye an ka sengola ka se ka o yira diɲɛma la cogoya min na ka se ka faamuyali sɔrɔ malidenw yɛrɛ hakilina la ka kɛɲɛ ni anw ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ lahalaya ye teleɲɛta wulila ni ka yala kɛ bi Abdu Watara ni a ka jatala Muniru Jire u seginna ni minnu ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. San 59 yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ ɲininkali gɛlɛn an b'o tɛŋɔ yɛrɛ la an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya yalima can de don wa ni waleya nin kɔni kɛlen bɛ kamanaganko ye barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛtaa tɛ ka sabati lakanabaliya o tɛ ka sabati fo ka taa se baarako ni kalanko gɛlɛya bɛ an ka jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sɔrɔ fo ka taa se dun ka fa o sabatilen tɛ an ka jamana kɔnɔ mun de ye an ka jamana yɛrɛ se nin waleya jugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na. An ka jateminɛw la san 59 ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya a sabatira a ma sabati ka da adamadenw hakilinaw kan parce que an ka laɲini ye min ye an yɛrɛ ka mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn yɛrɛma hɔrɔnya o y'anw yɛrɛ de ye mais n'an y'an ban yɛrɛ la k'a fɔ ko an k'an jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan mɔgɔ wɛrɛ de bɛna anw dɛmɛ anw de kan k'an ka jamana in dilan k'a indépendance k'a dɔn k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo o bɛ bɔ anw jigo la fɔlɔ mɔgɔw tun ye dilanli kɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn bonya ka to ɲɔgɔn kɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo ni ɲɛmɔgɔ ko dɔrɔn k'ale dan ye dɔrɔn bɛɛ bɛ dan ye mais bi an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ y'a yɛrɛ ta ni bɛɛ y'a yɛrɛ ta dilanli tɛ kɛ tiɲɛlikɛla ɲalikɛla ko tiɲɛli ka ta kɛ ɲalikɛla ka ta kɛ jamana tɛ dilan an bɛɛ bɛ ka hami jamana in na bi an bɛɛ bɛ ka jɔrɔ a la bi an b'an da an tɛ sunɔgɔ an faso de don taayɔrɔ wɛrɛ t'an bolo n'a tɛ an denw bi yan an bɛ sa k'olu to yan an b'a fɛ an jamanadenw bɛɛ ka lajɛ ka bɛn kelen kan k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛnna kelen kan dɔrɔn jamana in bɛ dilan mais n'an ma bɛn kelen kan k'an k'an jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan a tɛ dilan dɛ o tuma an k'an jigi da an yɛrɛ kan n'i y'i jigi da i yɛrɛ kan ala b'i dɛmɛ n'i m'i jigi da i yɛrɛ kan ala t'i dɛmɛ dɛ ala bɛ se ka bɛɛ dɛmɛ mais f'e yɛrɛ de k'i jigi da i yɛrɛ kan ala k'i dɛmɛ o tuma o ye an ka hakilinaw ye k'o fɔ jamanadenw bɛɛ ye k'a yira faamaw fana la o fana ka segin kɔ ka jɛ ka jamanaden bɛɛ kɛ kelen ye mɔgɔ kana bɔ mɔgɔ la bɛɛ kɛ groupe kelen n'i ye bɛɛ kɛ groupe kelen dɔrɔn dilanli bɛ kɛ mais n'i ye dɔ bɔ dɔ la dɔrɔn ka dɔ k'i ɲɛ ka dɔ k'i jugu dɔrɔn tiɲɛli bɛ kɛ e bɛ ka ba i min na ko jugu ye k'a sɔrɔ o ɲi de o i bɛ ka min kɛra i la ko ɲi ye k'a sɔrɔ o tɛ ɲi ye o tuma i k'a bɛɛ k'i ɲi ye a bɛɛ e ka jamanadenw de e de bɛ ka jamana bɛɛ mara e de y'a bɛɛ marabaga de ye e k'o to i hakili la k'a dɔn ka na mɔgɔ bɔ mɔgɔ la fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ ten u bɛ sigi dɔ tɛ fisa ni dɔ ye bɛɛ bɛ damakaɲa ni bɛɛ damakaɲala dɔrɔn lafiya bɛ na ni bɛɛ ma damakaɲa dɔrɔn lafiya tɛ na o tuma an b'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ o fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u hakilina ta k'u baara fana kɛ. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ nɔnsi taama la n'o tɛ nkalon tɛ hɔrɔnya la o yɛrɛma hɔrɔnya nkalon t'a la o dɔwɛrɛ bɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔwɛrɛ bɛ a kan mansinw b'o baara min kɛ sisan adamadenw de tun y'o kɛbaa ye yadɛ o bɛɛ yɛrɛma hɔrɔnya diya dɔ ye mansinw bɛ baara min kɛ tracteurs bɛ baara min kɛ npɔnbililaw bɛ baara min kɛ adamaden de tun ye nin bɛɛ kɛbaa ye ko mun b'a kɔnɔ o ye adamadenw de ye o ni yɛrɛma hɔrɔnya tɛ sira la an tun k'an kɛ fɛn dɔ fɛti min tɛ bi ye k'a ta wagadu tile la ka n'a bila mantenko la ka n'a bila seguko la nin bɛɛ de tun k'an kɛ misali ye an ɲɛ kɔrɔ dɔ m'i ban mantenko ma i tɛn'i ban seguko ma n'i y'i ban seguko ma i tɛn'i ban wagaduko ma o tuma n'an tun farala ɲɔgɔn kan jamana in a tun bɛ dilan nka fiɲɛ o fiɲɛ bɛ maliko la sisan na
nata ni nkalontigɛ adamadenw nata bonyara bɛɛ b'a fɛ ka wari sɔrɔ ka sɔrɔ i ma baara kɛ o de bi na ko ni dun pereteli ɲin fɛn ma i bi sarajugu de cɛ o de nana n'an kunfɔli ye ɲɔgɔn kɔ ta wa nin de tu dilan tun tɛ sɛbɛkɛla tɛ dɔn ka tilan kɔ ka na kuma manajan anw bolo anw b'a fɔ ka fanga ta murufa daburu la dɛ a ka fiya ni démocratie nin ye fanga kɛ ta murufa daburu la a kɛ tugun o kɔ ni min ko k'i bi tugu o kɔ k'i faga ka bɔ yen a kɛ fiya ni démocratie ye foyi ma jamana in tiɲɛ ni démocratie tɛ k'a diya nkalontigi mana kuma a ka di nkalontigi la ni tiɲɛtigi ye tiɲɛtigi maa man di fɔ nkalontigi e ka jamaba cɛ kɛ k'i kɔ dɔrɔn ka kɛ nson ye ka kɛ fana ye ka kɛ fɛn bɛɛ ye e de ye jamana in mɔgɔba ye tugun b'i k'e kɔ e yin sara de ka bon o tuma mɔgɔ sɛbɛw olu tɔ bi to sa ka nafigiya kɛ marifa min mana marifa ta k'a b'a ta ɲini o bi fara o kan min mana don bɔlɔ kɔnɔ k'a b'a ta ɲini o bi fara o kan o de y'anw ka jamana in tiɲɛ ni mɔgɔ kelen tun sara Banankabugu sugu kɔnɔ yan Musa Tarawele ka t'a la sugu tɛ jɔ tile ta sugu tɛ jɔ fo mɔgɔ kelen saya kɛ ɲɛɲini k'o ɲɛ dɔn mɔgɔ kelen i y'o mɛn bon o de t'e faga ye mais sisan n'i ye faama wulilen fɛn o fana sa mɔgɔ 100 ma sa yɔrɔ min wali mɔgɔ 20 ma sa yɔrɔ min o bɛ boli ka taa ni malobɔrɔninw ni ɲɔbɔrɔninw ye indépendance talen ni bi cɛ k'a fɔ ko an bɛ indépendance kɔnɔ an tɛ indépendance kɔnɔ dɛ on n'est pas libre du tout parce que les actes qui sont en train de se mener maintenant bɛɛ b'a dɔn tɛ indépendance waleya ye indépendance waleya tɛ fɛn min ye fɔlɔ an bɛɛ b'a dɔn mais depuis la chute de Modibo on est sorti dans l'indépendance on est toujours colonisé par les Français par leurs événements u bɛna ka na an yuruguyurugu k'an ka fɛnw bosi an na cogo min na bɛɛ b'a dɔn tout le monde connaît ça pour sortir dans ces crises là c'est difficile dɛ an kɔni an m'o président sɔrɔ fɔlɔ dɛ bon o président fana tɛ Afrique kɔnɔ k'a fɔ min bɛ se k'i jɔ indépendance kɔrɔ k'a fɔ ko ne bɛ se ka indépendance vrai yɛrɛ fɔ o président tɛ yen a tɛ sɔrɔ fo ni a falenna kɔfɛ. Ni sera ninnu tɛmɛlen kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ yɛrɛmahɔrɔnya tɛ sabati cogoya si la fo malidenw yɛrɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka da an yɛrɛ la ka wuli ka jɔ kɔni boloda fan bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kan ni gɛlɛya min bɛ se ka kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛn bolo ma nafolo yɛrɛ dunko juguya o ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ min ye tilenenbaliya ye o ka se ka kɛlɛ fo ka taa se baarabaliya ale ni lakana yɛrɛ sabatibaliya min bɛ n'o ɲɔɲalen b'an ka jamana kɔnɔ o waleyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɔn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ barisa jamana ye malidenw de ta ye maa si tɛ se ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ k'u bɛn'u ka jagoya fanga sigi Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni malidenw ma jɛn n'a ye barisa maa si ma Mali in kɔni jɔ malidenw yɛrɛ kɔfɛ malidenw de ye Mali kɔni jɔ n'an b'a fɛ ɲɛta ka sabati an ka jamana kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye walasa gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan politiko gɛlɛya fo ka taa se lakanabali gɛlɛya o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ban an ka jamana kɔnɔ. Halisa an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna la a ɲɛnajɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an wulila ka se kunnafoni dila dɔ ma ni o ye Dawuda Tɛgɛte wa maa yɛrɛ do fɛnɛ min ni a hakili juru caanen do kosɛbɛ bawo a yɛrɛ ye gafe dɔw sɛbɛn waasa a na se ka ɲɛfɔli kɛ an ye kabini san 1960 ni o ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ sɔrɔ san ye fo ka se bi ma fiɲɛ minnu bɛ anw ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ taabolo la fo ka taa se an ka jamana tamaserew gafe na siraw fɛ nafa min bɛ o la Ali Kulibali ni a ka jatala Laji Mamadu Tarawele u seginna ni seereya min ye an ka ɲamadaw fɛ. An tɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ bi an bɛ jɔnya juru de kɔnɔ o jɔnya juru in a ma n'a yɛrɛ ma ten a nana parce que an filila ɲɛrɛ ma mais n b'a fɔ ni lafaamuyali dɔ ye cogo dɔ la ni ko an bɛ jɔnya juru de kɔnɔ bi e ka filɛ bi jamana 47 de kɛlɛkɛcɛw b'an fɛ yan ko u b'an dɛmɛ an ka lakana la mais an ka lakana bɛ cogo jumɛn bi don o don mɔgɔ bɛ faga la jamana kelen bɛ komi n'a sɔrɔ jamanadenw t'a kɔnɔ jamana kelen bɛ komi n'a sɔrɔ ko bɛɛ bilalen bɛ mɔgɔ wɛrɛw de ma u kan'u sago kan bara o sɔrɔla fɛn wɛrɛ fɛ an filila ɲɛrɛma mun na minnu ye kɛlɛ kɛ waasa an kan ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1960 la septembre kalo tile 22 la miiriya min tun b'olu la an y'o bila olu ka miiriya tun ye mun ye an kan jigida Ala kan kan jigida an yɛrɛ kan an kan sinsin bere ka an yɛrɛ ye an ka taa ɲɛ sabatili a tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ n'an yɛrɛ tɛ an kana jigi dan kɔfɛ mɔgɔw kan k'a fɔ u kana an dɛmɛ k'an ka jamana la taa ɲɛ mais bi an b'o sira de kan e ka ma filɛ bi hari fɛn fɛn b'an bolo n'a b'an yɛrɛ nafa an y'o bɛɛ bila k'an girin mɔgɔw ka fɛn wɛrɛw de nɔfɛ min tɛ hari nafa yɛrɛ sama k'an yɛrɛ ka kow buto n'an y'an ban yɛrɛ la
an bɛ kɛ jugu sago ye an b'o sara de kan bi u ko k'anw de ɲɛ bɛɛ dan kɔɔri sɛnɛ la farafinna mais an ka gesedanaw bɛ yela bi yan gesedanaw tununa kɔɔri bɛɛ bɛ taa la kɔfɛ k'a sɔrɔ Modibo tile la san dɔ kɛra 1964 kalanso 300 jɔra ni an yɛrɛ ka wulikajɔ ye dɔrɔmɛ kelen ma bɔ kɔfɛ ka na mais bi hali kilasi kelen n'an b'a jɔ an b'a fɔ ko fo dunanw kana dɛmɛ san 8 kɔnɔ olu ye mun kɛ san 51 olu ka fanga bannen ko o ɲɔgɔn ma kɛ u y'a yɛrɛ tɔ bɛ tiɲɛ de k'a yira ko fo jamana de taamase nin ye ni jamanaden min y'a ye hali n'a sɔrɔ i bɛ jamana kɔfɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye e ka jamana fɛnw de ye drapeau b'o la a bɛ fɔ ma jɔnjɔn hymne national o b'o la ani fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ma armoire o de bɛ kɛ sɛbɛn fɛn fɛn n'a bɛ gouvernement b'a ta jamanadenw tɔgɔ la a b'o o fɛn de k'a kan a tampɔnlama de don u b'a fɔ ma armoire donc olu bɛɛ tun ye fɛn labɛnnen de Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔn fɛ k'a yira k'a fɔ an ka kan yɛrɛ ye armoire nin o ye fɛn de y'a fɔ cogo min a bɛ komi a tampɔnlama i b'a sigi papier fɛn fɛn n'a bɛ kɛ gouvernement b'a ta jamanadenw tɔgɔ la a bɛ k'a kan a dessin ye mun ye kori de don a kori kɔnɔna dugamasa o bɛ sanfɛ bon jeni misiri o bɛ dugamasa in jukɔrɔ bon kɛrɛfɛla filaw la flèche kɛlɛkɛla fɛ bon olu bɛ yen nɔ a jukɔrɔla tile wulitɔla bon dugamasa in o kɔrɔ ye mun ye a bɛ nin bonya donc Mali fana u y'a ta o de kama k'a fɔ an bɛ nin bonya dɔnniya jɛnsɛnni o de ye jeni misiri ye arc ninnu o ye an tɛ bin mɔgɔ kan mais ni mɔgɔ nana bin an kan an b'an yɛrɛ défend tile in o kɔrɔ ye ko Mali kura wulitɔla donc fo ladamu ka segin ka na an yɛrɛ de ma école la duw kɔnɔ beredaw la fɔlɔ denmisɛnnin n'a tun ye tiɲɛni kɛ kojugu kɛ bereda la cɛkɔrɔba de tun bɛ to ka k'a bugɔ mais bi magadenw den na u bɛ taga n'i ye polisi la donc o de nana ni yɛrɛdɔnbaliya ni kojugu fɛn fɛn bɛ kɛra jamana in kɔnɔ bi. Ni an bɔra ye an bɛna Bamakɔ sigida 6nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmakɔrɔkaw fɛ yen nɔ radio sigida kunkan kunu jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele l'association d'un peuple diversifié uni pour le développement ni o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye waasa min ye jamana ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya min na olu ye sigikafɔba dɔ boloda radio sigida kunkan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wele kun bilalen bɛ kunnafonidilaw ma waasa hakilina min bɛ olu la ni o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye jamana a bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogoya min na teleɲɛta tɔgɔ la Abdou Watara ani Muniru Jire olu ye kɛnɛ in seereya. Ni faraɲɔgɔn ka jɛkulu in yɛrɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ Mali cɛ muso denmisɛn ani makɔrɔ siya woloma t'a la bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye walasa gɛlɛya min bɛ Mali kan Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na cogo min na olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kulu ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye Mali bɛ kɛ Mali ye i n'a fɔ an yɛrɛ mɔmafaw ye a bila an ye k'a to cogo min na o de kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɛtaa bɛ se ka sabati furukufuruku min bɛ malidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ban cogo min na. Ton tɔgɔ est peuple diversifié uni pour le développement du Mali. I n'a fɔ Mali la siya ka ca nka an bɛɛ lajɛlen an kan ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na. Tɔn in an bɛɛ lajɛlen b'a la walasa an bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan n'an ka hakilina ye ani n'an bɛ se ka min kɛ walasa Mali bɛ dingɛ mun kɔnɔ a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na maa si ma bɔ maa la k'a daminɛ Kidali fo Kayi siya fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna na ni hakilina bɛ fɛn fɛn bolo bɛɛ bɛ se ka na fara an kan walasa an bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ. Fɛn ɲɛmɔgɔ in kɔni pour que an ka solution sɔrɔ Mali kɔnɔ dɔrɔn donc fara ɲɔgɔn kan ka solution ɲini Mali ko la gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ jeunesse yɛrɛ dama k'u bolo di ɲɔgɔn ma donc o dɔrɔn de y'an ka kunnafoni ye k'a di bɛɛ lajɛlen ma. N nana yan parce que a bɛ wagatinin bɔ sur les réseaux sociaux ne ye monsieur Jawara dɔn réseaux sociaux fɛ il m'a parlé de a ye a kumana an kumana a y'a ka ŋaniya yira n na u bɛ baara min kan dans l'alternative ka malidenw bɛ fara ɲɔgɔn kan u ka baara kɛ de telle sorte que u ka ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn ye. Alors tout récemment a kɛlen ka conférence in bila groupe kan n y'a ye automatiquement n y'a ɲininka a bɛ kɛ don min na heure min na yɔrɔ jumɛn a y'o fɔ n ye. Et surtout, vraiment qui m'a beaucoup impressionné, le fait qu'on parle du Mali. Et surtout, que comment Mali can surtout sur la crise du Mali. Donc je pense que nous sommes qu'à faire un chaman faux là. Je lutte sur mon nez. Attends, on a nous wele, on a comment nous gagnons, on a nous famille. John Thomas Dombi, ko crédit goube sur Kidal. John Thomas Dombi, ko segoube sur Kidal. John Thomas Dombi ko futa be sɔrɔ Kidal
je pense que miseli dɔw de dira mɔgɔw ka maliyɛn kan k'a yɛrɛ dɔn quoi an kan k'a dɔn an yɛrɛ ye min parce que n'i kɛra halala ye i tɛ se k'i yɛrɛ dogon quoi i ye halala de mais bi maliyɛnya kɛra fɛn sugu dɔ de ye an ka ɲɔgɔn naji an ka ɲɔgɔn nasegin kɔrɔlen ma an ka ɲɔgɔn wele ka segin kɔrɔlen ma joli dɔ de bɛ ka tigɛ don o don ka fara joli kɔrɔ nin kan fanga min b'an kunna bi hali n'a bɔra ni fama wɛrɛ nana sini a bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ min ni bi ta tɛ kelen ye tant que joli nin ma furakɛ n bɛ kuma ta yɔrɔ jumɛn Mali ye indépendance ta waati min na indépendance nin sɔrɔla sɔrɔ cogo jumɛn na n frère y'a datigɛ mais a ma don a kɔnɔ parce que mɔgɔ minnu kɛra indépendance sababu ye olu tun ye école karamɔgɔw de ye école karamɔgɔ minnu tun don u ye u ka école karamɔgɔya kɛ kɔrɔn fɛ jɔn b'a dɔn k'a fɔ kɔrɔnfɛmɔgɔw de y'u ci ka na k'u ka taa kuma tubabu ye nka kuma dɔ la maaw bɛ ɲina k'a fɔ ko Mali bɔyɔrɔ o de y'a kɛ an talo yɔrɔ cayara k'a ta o empire ba in kɔnɔ sigi kɛra mun kan a kɛra waleyaw kan o de y'a kɛ siyaw bɛɛ lajɛlen donna bɛrɛ la o de y'a kɛ baaraw bɛɛ lajɛlen donna bɛrɛ la e k'i wasa don na i ka du min kan yaasa maaw ka nafa sɔrɔ o mun tora ɲɔgɔn ta la a ma kɛ ni siya ye nka mara dira maa dɔw ma o mara minnu n'olu tɛnkunna ko na aw bɔra la aw k'a di maa wɛrɛ ma o de tora ɲɔgɔn bolo o de y'a kɛ an ye ɲɔgɔn faamu ni maaw ko ma ko empire du Ghana ni anw jamanadenw ko ma bi ko Ouagadougou a daminɛna ye wa o de maana bi continuer i n'a fɔ Ala y'o dun ye anw ye cogo min maa ka cɛya tɛ nin kɛra sinafɔ ye Ala de y'o waleya nin kɛra maraka ye Ala de y'o sinsin nin kɛra tamasɛki ye Ala de y'o waleya nka nin bɛɛ lajɛlen de don dɔ la Ala ye nin kanu don ninnu de la k'u sigiyɔrɔ bɛn ɲɔgɔn ma k'an ka ŋuna ni ɲɔgɔn ye bɛn kɔnɔ yaasa siga fo ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ daamu ye an ka kuma an ka bɛn pour que an bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ cogo min mais ne b'a fɔ aw ɲɛna bi joli tɛ kɛnɛya nɛn kan comme balimakɛ y'a fɔ cogo min ko caman tɛmɛna yanni an ka se bi ma mais maa yanni i ka jigin i binyɔrɔ la i talonna yɔrɔ min i bɛ jigin yen na donc n'i y'a jateminɛ réalité caman dogolen don maliyɛnw na en réalité Mali yɛrɛ sigini sinsinni ko la mais généralement anw t'a ɲini ka o réalité ninnu découvrir pour que ka maaw bɔ fili la parce que maa kunna sirilen fɛn fɛn b'i lafiya o ye kunnafoni ɲuman ye donc o kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ même jugu an tɛgɛ tɔnɔmina waati min k'an bolonɔ bila sɛbɛn na ani an juguw n'u dɛmɛbaga juguw fɛ parce que mɔgɔw tɛ fɛn dɔw faamu aw ka dɔn k'a fɔ accord in tɛ accord ye mun bɛ rebellion ni Mali cɛ mais accord in ye accord ye mun bɛ Mali ani Faransi de cɛ parce que je parle plus d'un mot d'une main invisible mais invisibilité bilen bolo in yera quoi bolo in dogolen tɛ bolo in yelen don a mɛnna wa an bɛ mun fɔ aw ye bi ni an bɛ wuli ka jɔ an ka wuli ka jɔ sinon Mali ko tɛ dɛ Mali bɛ diviser en 50 pays différents Ala k'an kisi ta la ni jɛkulu in yɛrɛ ka sigi in na o y'a laɲini dɔwɛrɛ tɛ olu kɔni bolo maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigi ka kuma gɛlɛya min bɛ maliyɛn fɛn fɛn kan bɛɛ lajɛlen ka i ka gɛlɛya fɔ degun bɛ maa o maa ka bɛɛ lajɛlen k'i hakilinata fɔ o waleya ninnu mana ta ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya in an bɛ se k'a dɔn an kan ka fɛɛrɛ jumɛn ta walasa Mali bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na barisa n'i y'a ta k'a lajɛ waleyaw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yɛrɛ kabini fɔlɔfɔlɔ tile na an ma deli ka o ɲɔgɔnna ye nin waleya kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye fo maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma ni an ka jamana yɛrɛ marabagaw ye walasa ɲɛtaa ka se ka sabati an bɛ degun gɛlɛn min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana ɲɛmajɔ an kun ye a fɔ bakurubaw la Habatu Sauda ale ye fɛn ye min ni a jɔda ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la adamadenya la ni kɛnɛya sabatili la a jirala k'a fɔ min kɔni ye Sisoko service olu kɔni ye Bamakokaw an bɛ se k'a fɔ maliyɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen lafiya u ye a jira alamisa tɛmɛnen k'a fɔ min ye Habatu Sauda a bɛ sɔrɔ nɔna caman na nka kunu septembre kalo tile 21 Torokɔrɔbugukaw ka butigi kɔni dayɛlɛla kɛnɛ in ka min ye Senegalikaw ka ambassadeur ye ale kun bɛ yen fo ka taa se Mali yɛrɛ mɔgɔba caman ma teleɲɛta tɔgɔ la Abdulaziz Dumbiya ale ni a ka jatala Laji Mamadu Traore olu seginna ni seereya min ye an ka jɛ k'a ɲamadaw fɛ
fɛn min ye Abatu Sawuda maa ɲɛmaaba ye n'an ko a ma ko Sisoko Abatu Sawuda n'ale tɔgɔ ko Isaka Sisoko. Ale ni a balimaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka farafin fura feereyɔrɔba dayɛlɛ Torokɔrɔbugu ni k'a ɲɛsin pharmacie ma Cɔyi. O de hukumu kɔnɔna an ka jamana maabaw caman kun bɛ kɛnɛ nin kan. Kɛnɛ nin yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen daminɛna ni kuranɛ kalanba ye. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. An ka ministre kɔrɔ n'an ka ma Dr Abdurahman Sila ale fana y'a ka folikan n'a ka nisɔndiyakan yira ani fura nin yɛrɛ bɛ togoya min na ale olu yira. Alors an ka fura minnu n'u bɛ bɔ an ka yiriw la ani an ka sigidaw la an y'a ye kabiri lawale kabiri bi ma se o yiri ninnu tun b'an furakɛ sani tubabu ka don an ka tile la ni Ala ye kalifa di an ka denmisɛnninw ma bi k'u taara kalan kɛ u ye dɔnniya sɔrɔ bi o dɔnniya b'a to u bɛ taa an ka furaw ta ka yiriw ta k'u kalan kɛ ka faamuyali sɔrɔ a la ka tila ka na n'a ye k'a kɛ fura ye ka kɛ furaw ye fɛn sariyaw kɔnɔna la ani dozu ninnu i ko ka fura dama tɛmɛ mɔgɔ ye ka se k'o bɛɛ kalan kɛ k'o dɔn ka n'o furaw d'an ma o b'an furakɛ bi ne hakili la an kan ka an ka danaya da o fana ka bi k'o mɔgɔw kɔrɔbɔ parce que n'i y'u fila da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a sɔrɔ an ka farafin fura a bɛ bana furakɛ mais a tɛ bana wɛrɛ bila mɔgɔ la. Sisoko Abatu Sawuda n'o ye Isaka Sisoko n'ale de Abatu Sawuda ɲɛmaaba ye ale fana ye kuma ta kokura. N kɔntanera n sewora parce que fura ye min ye Ala ka kira de ko a bɛ bana sugu bɛɛ furakɛ ne y'o le kalan ne y'o le dɔn ne y'o le diplôme sɔrɔ arabuju la ka n'a ye Afrique de l'Ouest Gambie Mali Mauritanie Guinée Bissau Guinée Conakry France Amérique Espagne Angola Gabon n b'a bɛɛ la yɔrɔ yɔrɔ n bɛ dɔrɔn yɛrɛ n bɛ mɔgɔw furakɛ alhamdulillah mɔgɔ caman bɛ baara kɛ ne bolo sisan bari n bɛ Ala tanu n bɛ fatafin dugu bɛɛ tanu n bɛ marakaw tanu bari a bɛɛ la n dɛmɛ marakaw dɔrɔn tɛ fatafin dugu bɛɛ n dɛmɛ pour ka sɔn nin baara nin ka jɔ kabiri a jɔra masakɛw man tu kɔfɛ dɔnnikɛlaw man tu kɔfɛ karannaw dɔnnikɛlaw baw karamɔgɔbaw dɔktɔrɔw u bɛɛ nana bi ka na n ka nin yɔrɔ nin lajɛ ka na n dɛmɛ an k'a yɛlɛ nin kɛra ni diyaba ye pour que jɔya bi sew min bɛ n tɛ se k'a fɔ mɔgɔw ye n bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn n'i y'a sɔrɔ tuɲa bɛ nin kɔrɔ aw y'a résultat ye bi n'i y'a sɔrɔ tuɲa tɛ yen aw bɛ résultat ye bi o to nin furaw Bamakɔ yan Sidi Gete de bɛ n bolo yan ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ n ka yɔrɔ nin na o Badialo Sile ka yɔrɔ nin hippodrome 2 o Torokɔrɔbugu yan en face école bɛɛ a bɛɛ ye kelen ye ne ka yɔrɔ nin bɛɛ ye ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fura fɛ i bɛ se ka fura nin sɔrɔ i bɛ se ka furakɛli la i ka sɔn i ma wari caman bɔ i ma sɛgɛn hali i ma bɔ diinɛ kɔnɔ o y'Ala tanuba ye. Client minnu bɛ Abatu Sawuda nin san client kofɔlen ninnu dɔw y'u ka nisɔndiyaw yira. Ne kɔni nisɔndiyara fo ka dama tɛmɛ ne ni mɔgɔmuso Ami Ayidara o de ye ne wele surɔ o y'a sɔrɔ ne ye ko bɛɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso la Abatu Sawuda nin k'a ɲɛfɔ n ye ko Sisɔkɔ ka Abatu Sawuda donc n nana o de la sɔgɔmada in na ne y'a ɲini silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ fɛ a bɛɛ ka na Ala ka fura in san Abatu Sawuda in san fura in kɔni a nisɔndiya a diyara ne ye fo ka dama tɛmɛ Ala ka barika don a la. parce que fɛn min mana fɔ k'a sɛbɛnlen minɛ Ala ka fɛnw ye bɛɛ bɛ katara o ma ne bɛ groupe in sanfɛ la mais na Badialo Sila de y'a ne don groupe in na alhamdulillah komi n y'a mɛn k'u nana n nana ka na fura dɔw san pour que ka se ka furakɛli kɛ n'a ye ya rabbi Ala k'an bɛɛ bɛn sahaba ma Ala ka Sisoko sara ya rabbi Ala ka barika don silamɛya la silamɛya de ka di Ala ka barika don silamɛya la. ni n tɛna kuma yan nɔ ko n bɛna publicité kɛ wala nuzaki ala Allahi ahadan wa ma shahidna illa bima alimna wa an ye kuma ni an ye min ye ani an ye min dɔn Ala kɛra ye wasikan kɛ ni fɛn minnu ye k'a fɔ furakɛli ka ko n'olu ye furatigi ye a wasa don o de la Ala ta kɔfɛ ayiwa kɛnɛya bɛ Ala de bolo a ye sababu ta ni Ala kɛra ka kumakanw de furakɛlaw la furakɛla ba dusukun na ani farisogo la donc o de Ala kɛra ye o mana min fɔ fɛn t'ale ta kɔfɛ i bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɔni sɔrɔ peut être n'i y'a kɛ tan mais Ala kɛra mana fɛn fɔ a tɛ wuli o de la a ko cɛ ma ko asqihi asalan a nana waati min na cɛ min nana ko ale balimakɛ kɔnɔ b'a dimi Ala kɛra k'a ma ko taa di d'a ma
atara di dama anana akoko akono ba dimi ala kira ko tadi dama ala e kie fo ibal make kono en galon tiki tadi dama atara di dama sena anana ko akono ako tadi dama sen sabarana o kore don mo ko la ko ala kira ko di hake min kanga dia bal make kono ma yasa kan magaya banen gabbo akuma se wala ala kira ya fa shin sabana o asin sabana nana ko way ko akenera donc wala o de ala kira kuma ka ate ma yantu qanil hawa alati kuma langolon fo wala ambal make Ustaz Sissoko aywa barakallahu fi umrihi alaka barakada shila alaka barakada kabarala alaka barakada sorfiona ani mo bando fi baraina donc unana uyu kundo nin ko en koro anyere ka shiu ani anga fenyar ma mumbeno nuni alaka ka kuma ka mumbe nyokonta haba sauda nunu uluni asan nun kulu fara nyokonka ka kudo laboratoire kono ka barado ke bara mi kaza to kene be ka on jamanga jamane mo be kene na ko sibi ayoro nyibe jamane chokola on fe puseru kacha gongon kacha nugo kacha fambele gelen fi hana mado mo be ko kene de Soko Abatu Sauda ko banabagato munu mena se ale ma furakɛli ni furasani okumun kɔnɔna na k'a be Allahu Taala deli ko Ala ka nɔgɔya dagɛ banabagatɔ kɛlenkelenna bɛɛ lajɛlen. Ni an bɔra turukɔrɔ an bɛ an kunda farafina ani diɲɛ fantɔw kunnafoni la. Burkina jamana kibaru la a jirala k'a fɔ dantɛmɛ wale kɛbaw ka fɛɛrɛ dɔ kɛra sababu ye u ka cɛden 5 bɔɲango ka o bɔnɛ u ni la juma ani alamusa su kɔni ani ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ a kɔni kɛra Burkina jamana kɔrɔyanfan fɛ ka dancɛ bɔ anw yɛrɛ ka jamana la a jirala k'a fɔ a kɛra sira dɔ fɛnɛ kan ni o ye pɔɲɛ min bɛ an ka jamana ani Burkina jamana kɔni tugu ɲɔgɔn na ka sababu kɛ mugu pɛrɛnta dɔ kɔni ye o kɛra yɔrɔ min na a jirala k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni olu wulila ka dɛmɛ don min ye lakana sabatiba kofɔlen ninnu ma hakaja kunnafoni kɔni sɔrɔla u ka lakana sabatiba dɔw fɛ Burkina jamana ka lakana sabatibaw fɛ hali ni a sɔrɔla olu kɔni kun b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ma hakɛ min kɔni bɔnɛna ani la hakilina jiginna Burkina jamana la utu kalo camancɛ tɛmɛnen min kɔni ye lakana sabatiba ma 4 olu yɛrɛ fɛnɛ fagara yɔrɔ min ni o bɛ dancɛ bɔ Toyeni ani Loreni fo ka taa se u ka dugu min bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko Suru. Yemen kunnafoniw na an ma ladonna k'a fɔ bamaci jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko UTIS n'olu yɛrɛ ye waleya dɔ ta dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna ka Magan jamana sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma Magantaji bonda min bɛ ni o bɛ tali kɛ 100 sara la 50 ɲɔgɔn bɛ Magantaji bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na u ka pankuru minnu bɛ ni pankuru bɛ pan ni mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ n'a bɛ wele ko drone u tun ye o pankuru 2 ɲɔgɔn wuli ka taa tiɲɛni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na o bamaci ninnu kɔni ɲɛma min bɛ wele ko Medi Machat ale yɛrɛ ye kunnafoniyaw di a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini bamaci jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa de bɛ sɔrɔ Yemen fo ka taa se Magan jamana kan ni marifa b'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen ka marifa bila ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ a b'a fɛ Magan jamana ale ni Yemen fo ka taa se bamaci jɛkulu minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye bɛn ni basigi ka se ka sabati nin yɔrɔ kofɔlen na a ka jateminɛw la a y'a yira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ kɔni tɛ min ye fagali fo ka taa se nin bamaci waleya ninnu ko nafa foyi t'a la ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ka se ka sabati Yemen fo ka taa se Magan jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoniyaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2015 Magan jamana kɔni tun bɛ jɛkulu dɔ ɲɛmaaya la kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma walasa Yemen yɛrɛ kɔnɔna na bamaci jɛkulu minnu bɛ o bamaci jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲini ka fɛsɛfɛsɛ ani k'u minɛ ani ka u bɔnɛ o waleya kɔni kɛra sababu ye nin waleya jugu ninnu kɔni bɔra dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na Magan jamana kɔnɔna na nka bamaciw ka nin jɛkuluba in yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Medi Machat ale kɔni ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka marifa bila ka sigi ka kuma ka bɛn o de bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɛta bɛ se ka sabati. Tunisie kunnafoniw na an ma ladonna k'a fɔ an tun ye kunnafoni da an ka kunnafoni tɛmɛnw la ko min ye Tunisie jamana ɲɛmaa ye ko a tun man kɛnɛ nka alamisa tɛmɛnen fana a yirala k'a fɔ kunnafoni na k'a fatura kunungo kɔni a ka jɛnɛjɛw kɔni kɛra Magan jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma Magan sigida min n'a bɛ wele ko Medini kaburudon min n'a bɛ wele ko Bakia a yirala k'a fɔ ko Tunisie jamana ɲɛmaa kɔni taara da nin yɔrɔ kofɔlen na nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo tilegan seliw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko a ka denbaya min bɛ Tunisikaw yɛrɛ kɔni fɛ jɛnɛja baara tɔ kɔni taara kɛ o yɔrɔ kofɔlen na barisa maaw kɔni taara dugawu don a ka denbaya tɔ ye nka maa dɔw yɛrɛ ka kunnafoni n'o ye Tunisie jamana ɲɛmaa min fatura ale balimakɛ dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ka kunnafoniw na ko Tunisie jamana ɲɛmaa ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ n'ale fatura a sugu ka se ka da Magan jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma Medinikaw fɛ yɔrɔ la yɔrɔ min kɔni ma jan Rasulu yɛrɛ kisi nɛɛma b'a ye ale yɛrɛ da yɔrɔ la. Faransi jamana kunkanko kibariyaw la a jirala k'a fɔ taama kɔni bolodala Faransi bi ni o bɛnna sibiri kɔni ma sɛptɛmburu kalo tile 29 yaasa waati yɛlɛma min bɛ yen ɲɛna se ka sɔrɔ o la cogoya min na ani kiiriko kuma min bɛ yen yaasa fɛn min ye kiiriko ɲuman o da se ka kɛ Faransi o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko kunungo fɛn min ye Suède jamanaden min bɛ yen ni u b'a wele ko Greta ni u b'a tɔgɔ wele ko Greta Thunberg a jirala k'a fɔ ko ale kun ye wulikajɔ dɔ kɛ fɛn min ye l'Amérique jamana kɔni kan ka maaw wele maaw ka taama denmisɛnninw lakɔlidenw bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taama duguma
lakɔlidenw fɔɔ ka taa se sanfɛ lakɔlidenw ma bɛɛ ka bɔ k'i taama yaasa ka se k'u ka nisɔngoya jira cogoya min na diɲɛ selena jamana faamaw na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na fɛn min ye waati yɛlɛma min be yen fɛn min u be se ka kɛ don nataw la kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin denmisɛnninw yɛrɛ ka diɲɛ labɔ kɔni ma u na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min a jirala k'a fɔ ko o de kɔfɛ fɛn min ye faransi jamanaden maa 100 caaman kɔni fana bɔla fɛn min ye sibiri sɛptɛmburu kalo tile 21 yaasa u na se ka ɲɛ sɔrɔ fɛn min ye nin maa masina a ka kumaw la cogoya min na jirala k'a fɔ ko o ka taama in kɔni sen fɛ o kɔni ye wele bila fɛn min ye ONG ni ye adamadenya magɛntɔn caaman ka jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka wuli yaasa fɛn min ye kɛwale jugu min bɛ ka kɛ a na se ka kɛlɛ cogoya min na waati yɛlɛma se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ani kiiriko na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min a jirala k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw kɔni y'a jira k'a fɔ maa dɔw be yen maa dana jugu dɔw kɔni wulila ka don denmisɛnnin maa ninnu kɔni cɛla taamakɛlaw cɛla yaasa u na se ka gɛlɛya kɔni lase faransi ma cogoya min na wa a jirala k'a fɔ ko yanni taama in yɛrɛ ka daminɛ maa minnu b'a taama ɲɛma u tun ye maa caaman wele k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa fɛn min ye taama in na kɛ fɛn min ye hɛrɛ ani baden kɔnɔ cogoya min nka o kɔni y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen welen don yaasa ka na u dɛmɛ cogoya min na ko nka fɛn min ye fanga k'a fɔ ko u na maaw ka kiiri ani waati yɛlɛma kiiri ko k'u bɔ ɲɔgɔn na ko bɛɛ lajɛlen de bi taa ni ɲɔgɔn ye baara min kan ka kɛ ka se ka waati yɛlɛma kɔni k'a kɛ ka ɲɛ ko olu kɔni mago bɛ o sariyaw de la o baaraw bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan joona. Nin de bɛ dansigi aw ka bi donc kibaru la teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw minnu ye anw sugandi ni k'an kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔw ye an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ an ka jamana bɛn ani a basigi a ko sabati anw ye.